Bi tarata n'o o bɛnna juin kalo tile 25 ma an ka furakɛla fanga ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goyita. Colonel Asimi Goyita a ye a ka farafina bɔko fɔlɔ k'o ti dɔwɛrɛ a nali fanga la kana bila bila ka bɔ ka taga an b'a fɔ sɛnɛyala kɛ jamana kɔnɔ. O kɛra jamana fɔlɔ min ye, o kɛra fɛn min ye Burkina Faso ye. An ka furakɛla fanga a bilasirala ministre fɛ, o kɔfɛ a ye pankuru ta k'i kunda Burkina kan. An b'a fɔ a kɛra bonya ni karama kɔnɔna na, sabula jigilen kɔ fɛn min ye Burkina olu ka pankuru jigi kɛnɛ kan, a kunna bɛnna a yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn n'a balimakɛ n'a terikɛ fɛ n'o ye Burkina olu ka fanga ɲɛma ye nin wagati na son excellence le capitaine Ibrahim Traoré Ibe. Ale tagara kunna bɛn ani a ka délégation caman. An b'a fɔ nin tagama nin kɔnɔna na an ka furancɛla fanga ɲɛma n'o ye président Goyita ye ani a ka ministrew caman de bɛ Burkina nin wagati na barow bɛna kɛ. A jiginnen kɔ Burkina olu ka pankuru kɛnɛ kan, an b'a fɔ o ye ɲɔgɔn tɛtɛ ka taga fɛn min ye olu ka dunan kunbɛ yɔrɔ min bɛ pankuruso yɛrɛ kɔnɔna na, u sigira yen nɔ. O kɔnɔna na u tilara ka bɔ k'u kunda fɛn min ye président daga yɔrɔ n'o ye Burkina olu ka palais ye. O kɔnɔna na u ye sigikafɔw kɛ fɛn caman kan. An b'a dɔn nin wagati na Mali ni Burkina an ni ɲɔgɔn cɛ a teriya siraw, baara siraw, tɛgɛdiɲɔgɔnmaw ani nafasɔrɔ siraw, olu baaraw kuma kɛra olu kan ani fɛn min ye bi Sahel yɛrɛ kɔnɔna na. Défi jumɛn bɛ Sahel kɔnɔ? O tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka lakana sabati. AES n'o ye Mali, Niger, Burkina olu ye tɛgɛdiɲɔgɔnma minnu kɛ ka se ka u bɔ u yɛrɛ la, ka kɛ u yɛrɛ ye. O baaraw kɔnɔna na gɛlɛyaw jumɛn bɛ yen? I n'a fɔ terrorisme kɛlɛ n'o ye banbagaci kɛwale tigilama, olu kelen don nin wagati na ka wuli ka jamana ninnu k'u bali u ka kow la, ka jamana ninnu bali u ka basigiw la. U kumara o fɛnɛ kan ani baara laban minnu kan ka kɛ walasa jamana ninnu bɛ se k'u ka lafiya sɔrɔ. An b'a fɔ nin dugutaga nin a bɛna kɛ dugutaga nafamaba ye, sabula an ka président a ka bɔko fɔlɔ don. Jateminɛw bɛ ka kɛ don n'a nataw la, bɛnkanw caman bɛna kɛ Mali ale ni Burkina yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ani AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ, Mali, Niger, Burkina, walasa an ka lakana, an ka nafasɔrɔ siraw ani an ka bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ yen olu bɛ se ka lawaleya cogo min na. An dalen don a la don n'a nataw la, Mali, Niger, Burkina u ka nin waleya nin a bɛna fanga sɔrɔ. An bɛɛ b'a fɔ ko vive l'AES.